bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'u ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia hôtel Lafia ale banga la sigide no fi o ye mone bo yere la aka shifle sisan ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi o de kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi an filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ kari la bi ye tubabukalo tile 19 ye san 2026 avril kalo an bɛ ale kɔnɔ selifurancɛ kalo bi y'ale fana tile 2 ye fala ye zul kadar tɛ an t'an hakili to a la komi a bɛ bɔ an kɔnɔ sisan a b'an mago ɲɛna sunkalo la an ɲinɛna ale kɔ nka wulada in na an bɛ taa amudalaikaw fɛ yen silamɛw ka musow ka tɔnba min bɛ yen n'o ye inafɛn min ye fala ye ale ye san 30 sɔrɔ san 30 in hukumu kɔnɔna na sa min ye segu musow ye olu ye dugawu don kɛ ka taa siblaw kɛ ka se ka min ye kuranɛ kalan fana kɛ segukaw fɛ yen Bamakɔ yan u ka tɔn jabalaba la sa u y'a yamaruya ka taa baara kɛ yen min ye Kaja Togola ni ale bɛ Jakitelakaw ka sigi la fala ye a n'a ka tɔndenw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u n'u dɛmɛbaa jɛkulu ka kɛnɛ sigi ko tɔn in sigilen fɔlɔ maa fɔlɔ minnu tun y'a tɔnden ye fala ye ko 6 dɔrɔn de bɛ balo la bi musokɔrɔba n'o ye Kaja Togola min b'a kunna fala ye ale yɛrɛ bɛ 92 la han a yɔrɔ a kɛra musokɔrɔbatɔ ye an tɛ taa ye Nfamara ale taara ye kunungo san 30 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛkaw filɛ Mali alisamɛ muso tɔn ka jɛkuluba inafɛm ye san 30 sɔrɔ o kan ka laɲɛnɛmaya o siratigɛ de kɔnɔ inafɛm jabala ye alisamɛw bisimila ka bɔ tɔn suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka taa hakililajigi kɛ musow jɔyɔrɔ diinɛ sankɔrɔtali la fo ka taa se u jɔyɔrɔba ma jamana yiriwali bɛn ni keleya sinsinni la ni ka kɛnɛ bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen ta k'a di an ka jamana diinɛw ni ladalako minisiri ma Dr Mahamadu Kone an ka ɲɛmɔgɔ minnu n'olu ye hakili sɔrɔ ka nin tɔn in sigi sen kan u b'a hakili sɔrɔ tuma min na a y'a sɔrɔ tɔn tun man ca muso damadɔ ani Bamakɔ ani Kati olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa assemblée générale kɛ omnisport la ka bɛn a kan o don k'an ka tɔn dɔ sigi silamɛmusow k'u fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ silamɛmuso bɛɛ ka kalanbulon b'i bolo donc an y'o de fara ɲɔgɔn kan sababu jumɛn na a waati y'a sɔrɔ degun tun b'an ka jamana kɔnɔ a y'a sɔrɔ diinɛ mɔgɔw tun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya a y'a sɔrɔ kuma caman tun bɛ fɔ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ anw ko inafɛn nin tɛ anw taabolo tɛ nin ye anw silamɛmusow anw de kan ka kɛ biseli ye ka bɛɛ lajɛlen kalan ɲɔgɔn na o de sen fɛ an taara se karamɔgɔ kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'an fɛla juru la u yɛrɛ ko ko musow ko a y'an faga funijɛ la o tuma na an bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ nana nin cogo la o conseil wolola a kɔnɔ an yɛrɛ o conseil
conseil membre fondateur yi mama nana kana anga ko inji ampulo ambu bela jere ko ambe Allah subhanahu wa ta'ala tan ka ala ko mando mafami sonna ka an kanda ka sirai bo anye ka tlaka buyu anye ka diwati janke annan baw nan balma chaman tumba kono a chaman tanyana sai da da sedu to ko bela jere ma ambe Allah subhanahu wa ta'ala jeli ala mo bedo na be ando annu jera ka tonsi bora la ni femi o ya ala ka boli ambe ala jeli ala ka hinula ka yakuma ni kenen kera beni kiliya yorobay aslame dino ka bo ton bela jelen kono wajul kala karamo baw mal aslame ka kuluba o conseil maw erkotrade dugutigila kaw bela jelen nyon soro ni kene salen kan kene mun kani walima no jonjon dira ma chama ma ka sanganu ka wuli ka jowye aslame ya ani jamana sangoro tali barawla ala don fici ne kalfa ma de manya kala me mala barka da ya bulu be shinna ba ni gundo bala me karamo bela jelen wuli an bala ko ditam surtout ina fe muso to me profiter de ka do ko munu tara ala ka hinulula munu be yara be shiri ke la wala ka danu al sala ka no korota ne sambi saba inshallah san ke be jiri ka chamala ka yurula anga jamana dina ko ministry ka lasigi den kene ka ay muso joro foko sebe dine la ani anga nyana ma kono donc ministry togola noye docteur Mahamadou Kone ka foli la se bema ko ka fo aw nyana ko akunda daye ayera ka ke ya sogomadaina mais wakati ni u ketigo kama ani chiuchaya kama arese masega ya sogomadaina donc ayele black na vraiment kana folie black inafem muso la amaluna kafo inafem konnala kalamblombe ka shifina kaw kala dine ani adamadenya sabatilla o kalande nunu ka donta wera mawla kosebe poyu ani beni keliya kuma wakayra la kafo ayasi kunto dongli nationale o de kara ka bara nunu bela jelen dayele bar ka soroka kunche ni do sanmo ye mo bawfe fala tile fly na am se ka fo nga sora su ubi ka ta sira min fɛ n'u tora o kan ni ala sɔnna ma man sago sɔrɔ wuli ka jɔ mali fantan ani naani min bolodalen don wa min ye a ko jamayɔrɔba ye kalanw bɛ senna labɛnw bɛ senna minɛnw bɛ ka ɲini ka di wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o y'u ka minisiri yɛrɛ ye fala ye ale yɛrɛ sigin tɛ kan olu bɛ ka kurumo kari kuraw biriki fɔlɔ olu bɛ ka da min ye général d'armée Assimi wuli ka jɔ ni cɛsiri ni bilasirali ni kuma minnu n'a olu fɔ k'a yira malidenw na ko nin ko in ko an b'a kɛ ka se fɔ a dan na fala ye an bɛ k'a jaabiw sɔrɔ dugu caman maaw ye weleli kɛ bi ko ni armée tun y'a daminɛ ta fala ye ko foyi kun t'olu bɔ u ka duguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye yɛlɛmani n'a bolofara maa caman sɔrɔ bi u kɔni bɛ ka dugawu de kɛ armée ka n'i kɔdon ka taa k'olu to tuguni min ye ɲɔrɔ yanfan fana fɛ wulikajɔ minnu bɛ senna tile fila in na ye ɲɔrɔ ale ni kayi yɛrɛ kɔnɔna na baara min bɛ ka kɛ dugudenw kɔni bɛ k'a fɔ ko tare tare alhamdulilayi arabil alamina u tun bɛ ka min ɲini o ye nin de ye u ka se k'u ka mɔbiliw ta u ka se ka t'u ka forow la u ka se k'u kun bɔ u ka duw kɔnɔ u ka se k'u ka baaraw kɛ u yɛrɛ ka se ka u wuli ka jɔ n'u yɛrɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ bi jamana fan caman fɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn wɛrɛw ɲini fala ye olu kun ta ye n ka se ka bɔ n ka duda fɛ ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la k'an maa mago ɲɛnabɔ o de kun tigɛlen don olu la maa caman kun tolen don i ka so kɔnɔ dugumisɛn ni dugubaw caman na Kayi n'a marabolo Kisa n'a marabolo a yɔrɔ baden de don minnu tun b'an wele su ni tile nka bi u ko ko ala ni armée a bɛ ka baaraba minnu kɛ o yɛrɛ senfɛ bi min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ne ye baro ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kalo in tile 18 pankuru ye wuli ka jɔ belebeleba kɛ ka gosili belebele kɛ tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la lagamanikaw olu fanfɛla la ɲoro marabolo la hukumu kelen fana kɔnɔna na tuguni kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu fana ye baara caman de kɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye dugumana na o senfɛ sa o sera ka min ye citerne kunkolo 2 k'o sɔrɔ pick-up kelen bɛ yen ale ni dugutaa mobili kelen ka taa fara min ye land cruiser dɔ kan moto 14 min ye katakatanin kelen
ale ni minanw caman baden min ye wolomasiri tabaw u y'o sɔrɔ bamanjɔlen jugawale kɛbaw bolo u y'a yira sa ko wulikajɔ ninnu senfɛ bamanjɔlen jugawale kɛbaw fɛn fɛn tun bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban pewu min ye u sigiyɔrɔw n'u duguyɔrɔw n'u ka minanbilayɔrɔw a bɛɛ lajɛlen filenkoloncira k'a da kolonci o waati kelen fana na Kidali masuruna na kilomɛtiri 80 Kidali kɛrɛfɛla la armée ye wulikajɔ belebeleba fana kɛ yen pick-up dɔw olu kun dogolen don yiritu dɔ dugumana na min ye pick-up mobili 3 wulikajɔ senfɛ sa bamanjɔlen jugawale kɛbaw minnu kun dogolen don o kɔnɔ olu fana gosi u n'u kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen k'a minɛn bɛɛ lajɛlen k'o ɲɔɲɔ o la sa baro kɛlɛtigi ko ka maaw hakilila tigɛ pewu min ye armée ye nin waati n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ni min ma fara a ka fɛn ti bɔ a la dugudenw k'u hakilila tigɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko u jɔrɔlen u sirannen u k'u hakilila tigɛ min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ baara kan wa u bɛna se u ma don nataw la fala ye ka kɔn nin yɔrɔ ninnu ɲɛ Kayi ale ni Ɲoro fana kaw fana fɛ yen wulikajɔ fana kun kɛra ye dugukoloko maaw fɛ min ye colonel Karim n'a ka cɛdenw ye olu ka wulikajɔ o taara se Sandare kaw fɛ yen Sandare nin kalo in tile 12 n'o bɛna kari tɛmɛnen in ma bamanjɔlen jugawale kɛbaw caman u y'olu gosi ka t'u olu da min ye motow ye u ka dugujukɔrɔmugu ka taa se minɛn wɛrɛw ma sa u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni don ɲɔgɔn na ye a yira sa k'a fɔ sa ko minɛn minnu tun b'u bolo a caman ba de armée y'a bɛɛ gosi k'a da o la sa kɛlɛtigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko a ka bataki kɔnɔna na ko maaw k'u hakilila tigɛ o waati kelen fana kɔnɔna na tuguni min ye wolomasiri tabaw ye o tun ye wulikajɔ kɛ kilomɛtiri 15 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jijenikaw fɛ yen Kulukoro marabolo fana kɔnɔna nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na bamanjɔlen jugawale kɛbaw dogoyɔrɔ tun bɛ 15 u y'olu bɔnɛ u ni na o yɔrɔ la baara tɔw olu tora sen na a waati kelen na Falaye Ɲafungekaw fɛ yen ale ni Direkaw fɛ yen bamanjɔlen jugawale kɛbaw ɲaaminen don dugudenw n'a ye o kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ mun ye maa minnu b'u bolo n'u y'olu minɛ u bɛ ka tulu dɔw jɔ kɛnɛjalaw kan ka mugu ci olu la Falaye o de kɛra Kirisanbakaw fɛ yen min ye kamalen dɔ ye sa ale kɔni kun minɛn'u fɛ kabini san 2025 mi dɔgɔkun in kɔnɔna na jini maaw u kɔni nana jɔ sa k'o fa nka yan'o fana cɛ Gundamukaw fɛ yen o wale ɲɔgɔnna o fana kun kɛra yen o waati kelen na min ye Tumutu yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛdaga min bɛ yen n'o sigilen n'a tɔgɔ dalen don Sebu na o baaraw fana bɛ sen na min ye o maaw ye olu ka bɔli fana kɛra baara kan ka kɛ cogo min na u bolo o ɲɛfɔra min ye u ka jɔnjɔnw ye o dir'u ma yaasa u yɛrɛ ka se ka baara kɛ sa baara dege in waati kɔnɔna ani kalan in waati kɔnɔna na n'o kɛra kalo 6 ye a y'a to sa u sera ka se ka min ye baara minɛn minnu kura minnu nana u y'u ka baara kɛ n'o ye Falaye dɔgɔkun in kɔnɔna na fana wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye Sadio Kamara ye a ye kan kura 2 birikiden fɔlɔ da a fɔlɔ o kɛra Joyilakaw olu fɛ yen filanan o kɛra Kɔnɔbugu ale kɔnɔna na min ye minisiri ye sa nin kan minnu filɛ nin ye Falaye a bɛna n'a to basigi ni lafiya maaw n'u bolo minnu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baaraba minnu bɛ sen na sa olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o lakɔlɔsili baaraw a bɛ tali kɛ olu la n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na Bamakɔ yan Falaye Chinois ka minɛn feere yɔrɔ belebeleba min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko China Mall anw ye kibaruya di ko tasuma donna a kɔnɔ nka ala ni sapeur pompier maaw ka wulikajɔ min ye colonel sapeur pompier Adama Jatigi Jara ye Falaye mikoro filɛ min da kɔrɔ ye dɛ o de ye jarakɛnin ye jarakɛba don a man don a dɛ a ko min ye feerelikɛyɔrɔ in ye n'u b'a fɔ ma China Mall Falaye tasuma don a n'olu ka wuli ka na nka yɔrɔ in fana u tun ye fɛnw labɛn ka bila han ko kogoja dɔ b'u bolo ye o fana bɛ tasuma a fanga dɔgɔya kosɛbɛ magasin min n'an bɛ taa sanniba kɛ yɔrɔ min na a ma se ka se yen yɔrɔ ma donc ala barika la tasuma sera ka kunbɛn sapeur pompier ka wulikajɔ senfɛ ko k'u fo k'u waleɲumandɔn baara ale kɛcogo ɲuman na nin waati na tajiko kɔni o kɛlen don ka kɛ keleku ye Falaye taji ale ni kuran de bɛ taa taji ale ni ji de bɛ taa wa min ye tajiko ye a kuma cayara aw ka dugu n'o ye Kayi ye ko kununko n'o tun ye kalo tile 18 ye citerne 100 k'o donna yen a citerne 100 k'a bɛɛ lajɛlen a bɛna taa bila station kɔnɔ o la sa DGCC min bɛ Kayi ale y'a yira sa ko station 24 a bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ o baara bɛ sen na nka yan'o cɛ fana DGCC fana ye wulikajɔ kɛ a sabula bi taji suɲɛ ale ni taji ŋanamu ni barika bonyana kosɛbɛ station olu ni Duanlakaw ka bɔ olu fɛ ka na se station na Falaye maa t'a dɔn taji ale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na
o wulikajɔ bɛ senna DGCC bolo yaasa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan min ye tajiko a suɲɛni ko bɛ se ka dɔgɔya cogo min degun n'a ta bɛɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ DGCC maaw y'a yira sa ka fɔ k'u se ye min ye yaasa ka se ka ko in kunbɛn nin waati in na ani fɛɛrɛ min b'u bolo u n'olu sigi sen kan n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ Diboli Keɲeba Samɛ Bamako yan maaw kɛra taji a feereba ŋanaw yɛrɛ fala ye wa hali a tɛ dogo la tuguni taji bɛ don a tɛ ye essentiel na nka a bɛ maaw bolo ɲɛmɔgɔw kan ka fura sɔrɔ o de la fala ye tiɲɛ don kɛnyɛrɛye tigilamaaw don u ta y'u ka tajiw ye nka n'a ma ɲɛ ko jamana bɛ musaka bɔ yaasa jamanadenw ka lafiya a ka taa yɔrɔ fana na i bɛ munumunu sɔgɔma i bɛ wuli i bɛ se ka station 15 kɛ gasoil t'a si kɔnɔ nka sufɛ u bɛ feereli kɛ donc ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la u ka jura ninnu k'u sigi k'u ɲininka mun bɛ yen u k'o fɔ n'u tɛ se k'a feere gouvernement ka sɔngɔ fɔlen na maaw bɛ k'a san u fɛ yuruguyurugu la sɔngɔ min na n'o ye 300 ni 300 ni kɔw ye u k'o fana ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ yen u ka sigi u ka kuma u ka fisa a ka kɛ a bɛ na a tɛ ye jamana bɛ ka nin musakaba in bɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ taji ɲini na bi fala hali Bamakɔ yan hali bi tilegan in na Bamakɔ maaw ye gasoil ɲini station na ka dɛsɛ station tigi dɔw ko n'olu kalo 2 ye gasoil ma deli ka don olu fɛ yen donc an k'a lajɛ DNCC dan b'ale ka sew la nka dan setigi se bɛ se ka kɛ maa min ye ka tɛmɛ olu kan ka fɛɛrɛ kura sigi sen kan k'u yamaruya u ka baara kɛ o ye jamana gouvernement ye fala ye u ka wuli k'u jɔ n'o tɛ bi wari min bɛ ka bɔ ka don nin ko in na ani sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ ka sɛgɛn min kɛ ani citerne bolilaw chauffeur a nana kɛ sanjikɔrɔ wɔsiw bolo parce que bɛɛ b'a ye don o don ko taji bɛ don c'est comme ça Kayi citerne 100 donna fala ye sini sɔgɔ a bɛ Kayi kaw wele k'u ɲininka u b'a fɔ ko taji t'u fɛ yen a bɛ taa min a bɛ di jɔnni ma jɔnni bɛ k'a kurutu u k'o ɲini k'olu tigiw fana la jira mɔgɔw la yaasa ɲangini bɛ depuis nin ko in daminɛ ne m'a fɛ yen na n ko ɲangini tɛ yen ni ɲangini tɛ fɛn o fɛn na maaw t'a dabila n'i y'a ye ko dabilara dɔrɔn ɲangini de bɛ yen o la n'an bɔra ye fala ye an bɛ segin ka na jiko gɛlɛya la fala ye burɛmukaw fɛ yen olu y'a yira sa ko kabi funteni kɔni bɔra olu ni hɛrɛ farala min ye ji ye o ti ka sɔrɔ nka o y'a yira sa k'a fɔ ko ji yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni sababuya min ye fala ye o ye taji ye taji de bɛ k'olu ka groupe kɔnɔ yaasa dugu bɛ ka ji sɔrɔ ni taji tɛ yen dun ko armée de bɛ ji dɔɔni d'u ma o fana olu bɛ taa citerne fana fa ka na o ji d'u ma maaw fana bɛ s'u mago ɲɛ n'o ye nka bi min ka ɲi o ye SOMAGEP ka minɛnw u k'olu sigi sen kan n'o tɛ ko armée kɔni bɛ ka ji d'u ma waati ni waati kuma tɛ yɔrɔ minnu na maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila ka na u sigi burɛmu yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ k'a lajɛ ka ji di olu ma an Songokaw fɛ yen denmisɛn minnu kan ka dɛfu kɛ Burakaw fɛ yen dɛmɛ bɛ ka ta ka don olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa u bɛ se ka lajɔ cogo min yanni dɛfu cɛ o waati kelen na Bafulabe bɛ k'aw fɛ yen sa tasuma kɔni de wulilen don kalansow kɔ ekɔli karamɔgɔ dɔw ka bugufuga kɛrɛnkɛrɛnnenya la ta donna o la min ye ta in ye sa u y'a yira sa k'a kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ kalansow nɔfɛ dugudenw u kamana gannen u ye welewelemada bila sa lakana tigilamɔgɔw ma fala ye mun kɛlen don ka nin ɲɛsin kalanso ma nin waati in na ka fɛɛrɛ tigɛ o la garabaliw wulili ɲamana tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fala ye min ye nin waati in na sa falajɛ garabali ale ka bon ni ɲamana ye siɲɛ 10 fala ye dan t'ale la yɛrɛ ale a b'i jɔ k'a filɛ f'i ɲɛ da ye baara daminɛna kun na siniko kun fɔlɔw minnu bɛ olu caman sɔmina olu wulila ka yɔrɔ bila maa minnu bɛ n'olu sigiyɔrɔ bila n'o ye déplacés ye olu fana dɔw b'a kɔnɔna na ye jardin d'enfant b'a kɔnɔna na fala ye baruw b'a kɔnɔna na ye a tɔgɔ ye di garaziw u sera olu de ma bi ta kun ye garaziw ye nka falaw ye yɔrɔ bɛɛ ci fo diinɛ bato yɔrɔw églises ale ni misiri minnu b'a kɔnɔ hali bɔgɔ misiri minnu bɛ yen u ma se olu ma u ka wulikajɔ senfɛ nka bi u ye garazitigi caman wele k'u ka na minnu bɛ kali kan n'o bɔra la fɛn fɛn bɛ se ka bouger u k'a bɛɛ la bouger parce que baara in a kɛ kun ye min ye nka yen jɔrɔlen don min na fala ye dugukolo sanaw bɛ munumunu salo la yɔrɔ in la ye dɛ parce que dɔw bɛ k'a fɔ k'olu ta y'u ka yɔrɔ ye ni gouvernement bɛ ka taa bɛɛ ci tan an yɛrɛ b'o f'u ɲɛna u bɛ ka yɔrɔ minnu ci
u k'u hakili t'u yɔrɔw fana na fala ye parce que Mali la mɔgɔw fɛrɛ ka bon dɛ permis tugu tɛ nin yaala la yaala la ka taa titiri tugu ta kɛ fu ye donc bi baara min bɛ ka kɛ ɲamana tɛmɛnen kɔfɛ o ye falajɛ garabali ye komi ale ka surun an n'an b'a kibaruyaw sɔrɔ nka maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko a kun fɔr'u ye jama fanba bagan feerelaw olu caman kɔni y'a yira k'a kun fɔr'u ye nka min ye maa wɛrɛ minnu bɛ yen olu dɔw de kun bolo k'olu ti wuli tuguni sugu dun a kɛra nin kɛra diɲɛ fɛn bɛɛ de tun bɛ fala ye boîte de nuit b'a kɔnɔ ye baruw b'a kɔnɔ école b'a kɔnɔ jardin d'enfants b'a kɔnɔ i hakili tɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ dɔw ye yɔrɔ in na ye nka min ye tracteur tigiw ni bulldozer tigiw ye olu kɔni donna a bɛɛ la bi kunun ni bi u b'a kan u bɛ k'a ci nin waati in na an bɛ ka kuma waati min o y'a sɔrɔ baara kɔni fanga dɔgɔyara mais min ye garage tigi caman ale ni quincaillerie tigiw caman ni pièce feere yɔrɔw caman tigiw u y'u wele u ka n'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yɔrɔ minnu yira u la k'u k'u ci olu yɔrɔw bɛ a la o baara de bɛ sen na nin waati in na falajɛ ale garabali la n'an bɔra ye fala ye nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ ko bamancɛ ni wale kɛbagaw kun kelen ka t'u daga kosɛbɛ Kayi mara la yaasa ka se u yɛrɛ la ka na i b'a dɔn u bɛ min kɛ u bɛ dugujukɔrɔmugu de don yɔrɔw la o la sa kalan kɛra Kayi ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka ɲɛsin école karamɔgɔ 40 ɲɔgɔnko ma yaasa min ye dugujukɔrɔmugu walima ni denmisɛnninw ye fɛn ye u tɛ fɛn min dɔn u ka se k'a yira o la min ye karamɔgɔ ninnu welela ka bɔ Kayi Kita ale ni Ɲoro yaasa kalan in ka se ka kɛ u kunna Gogi ko ale ye Mali ta ye sabula a yirala k'a fɔ Moritanikaw kun y'u kabana gan ye kosɛbɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye Moritani wolomasiri tɔgɔ ka ɲɛmaa ye o y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ Gogi kɔnɔna na bi ko Gogi yɛrɛ kɔni Mali dugukolo dɔ don Moritani jamanakuntigi kɔnɔ gango jugu ale t'ale yɛrɛ sɔrɔ Faransi ni waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Moritani ye ale kɔni sen bɛ ko in na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dɛmɛ tali ye ka ɲɛsin bamancɛ ni ka wale kɛbagaw ma Mali ɲɛmaaw dun ko olu ka dugukolo min sigara jarati fɛn fɛn jate dɔɔni a tɛna to maa bolo n'an dor'o la fala ye Moritani bɛ dugukolo ntanya dɛ parce que Moritani yɛrɛ kɔni ni k'i b'a ta ɲɛ 14 yɛrɛ ma e ko Moritani yɛrɛ tun bɛ yan Moritani kun tɛ yen o nin dɔgɔkun in na fana an ka kalanden 2 Tinisikaw fɛ yen kɔrɔ ni dɔgɔ min ye Ayisa ale ni tantu Dugasi ye Gasi o kɛra olu sata ye kari tɛmɛnen olu kun taara minɛnw san sa k'u bɛna n'u ka tobili kɛ min y'u ka gazi ye k'o de kɛra u sata ye maa kofɔlen ninnu sa ekɔlidenw ka tɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tinisikaw fɛ yen olu de kɔnna ka kibaruya di a ye bɔlɔlɔ siraw minɛ o kɔfɛ sa an ka lasigiden bɛ yen n'o ye Musa Si ye ale yɛrɛ bɔra ka kibaruya danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a dusuma kasalen a y'a mɛn k'a fɔ sa ko nin Avril kalo in tile 12 ka dugu jɛ tile 13 la ye an ka kalandenw ye kɔrɔ ni dɔgɔ n'o ye Ayisa Dugansi ani tantu ye u fila bɛɛ lajɛlen k'u tora ni kasara in senfɛ sɛgɛsɛgɛliw k'olu bɛ sen na yaasa ka se ka fɔ nka fura ninnu kɔni nana u ka janaja olu fana kun kan ka kɛ yan so dafiri o kɛra Kitakaw fɛ yen Segu Bugunikaw fɛ yen so dɔ sanganso kelen ale firila ka bi alamisa tɛmɛnen maa 7 de fatura min ye maa 7 wɛrɛ olu joginna dugudenw ni jamanadenw ka taa fara min ye Kita cɛna muso bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ye wuli ka jɔ kɛ gouverneur yɛrɛ n'o ye Dawuda Mayiga ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ye dɛmɛ k'o ta k'o don u ma min ye dugudenw ye u ye wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ fure ninnu kɔni ka janajaw olu kɛra juma tɛmɛnen Kitakaw fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya fana n y'a f'i ye cogo min na Kati Sanafara ni permis b'i bolo n'i ka dugukolo bɛ wuli ka taa i ka taa ɲɛɲini joona nɔ tɛ ni titre foncier don n'i mɛnna i bɛ taa sɔrɔ a bɔra i taya la dɛ a kuma kɔni bɛ sen na yen kosɛbɛ nin waati in na wa dugukolo ndaraki Kati yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fan caman fɛ sa nin waleya in kɔni bɛ sen na yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la an b'an ɲɛnajɛ dɔɔni an denkɛ n'o ye Sedu Marikoye ni a dɔnkilida tɔgɔ ye Sedu Se ale bɛna fɛɛrɛ kura sigi sen ka fala ye yaasa fɛɛrɛ kura in ka se ka ɲɛ sɔrɔ n'o ye ka concert kɛ a yɛrɛ n'a ka fɔlikɛminɛnw k'o bɛna na daminɛ mɛ kalo tile 2 Badalabugu palais la culture danganda u ye yen sugandi Malitɛli ale kɛlen don a kɔkɔrɔ doma ye yaasa maa min bɛ fɛ ka y'o kɛnɛ ka sa su o su min ye 2,000 ale ni 600 o ye donsira ye 600 o ye maa minnu ka jufa man girin kosɛbɛ fala ye 2,000 ye jufa girimantigiw ta ye min ye kunnafonidi kɛnɛ ka sa Kɛba Jalo de tun bɛ yen ani Sedu Se ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ɲɛfɔli k'a ye an ka jɛ ka o lamɛn. N kanubagaw ye n ye n ka famille ye n ye n jɛɲɔgɔnw ye et je suis très content ce soir ça nous a permis vraiment min m'an kɔnɔ sincèrement an k'a fɔ mɔgɔw ye
mɔgɔ minnu fɛnɛ y'a lamɛn ni tulo fila ye a diyara an ye kosɛbɛ. Nous sommes très contents et an bɛ bɛɛ lajɛlen wele nin conférence la nin bɛɛ kɛ kun ye nin mobilisation in bɛɛ kɛ kun ye ko kelen dɔrɔn de kama ye le 2 concerts. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen invité bɛɛ lajɛlen ka bɔ kosɛbɛ ka na soutenir an ka ko la. Donc voilà. Et puis déjà il faut que bɛɛ lajɛlen ka faamu fɛnɛ concert bɛ daminɛ joona parce que an ka fan plupart denmisɛnninw de don. Donc concert bɛ daminɛ joona, faut pas que an ka retard ta so. Wana an ka so duman kɛ joona an ka don so joona. Bon n'an y'o fɔ est-ce que o tɛna fɔ k'an bɛ nkalon tigɛ la, mais u b'a dɔn non, mais une chose est sûre déjà n'a fɔra le concert c'est 100% live a bɛɛ b'a kɔnɔ. C'est pas comme si an bɛ ka taa an jɔ dɔrɔn an ka son bɛ ka jouer pampan, non o tɛ. On a vraiment pris le temps, an ye temps d'an yɛrɛ ma vraiment ka préparer, an ye temps di an yɛrɛ ma vraiment ka ko sɛbɛlama préparer pour des personnes très importantes parce que an ka vie artiste ka vie kɔnɔ fan ne kɔni y'a bɛɛ quoi, fan ne y'a bɛɛ. Donc une chose est sûre, ils seront pas déçus. N'u tagara n'u ye min ye le tour an m'o kuma kɛ bɛɛ moi je peux dire que nous c'est la jeunesse quoi, c'est la jeunesse. An m'an faw fo an m'an baw fo kosɛbɛ. Pourquoi? Parce que hali ça ils sont impliqués parce que ni denmisɛnninw min nɔfɛ jagosa parents bɛ k'i nɔfɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo an t'an yɛrɛ ma quoi, an b'olu de bolo hali bi. Donc ne bolo n bɛ foli belebeleba lase parents fɛnɛ ma kosɛbɛ. Donc voilà. Cɛ muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ le 2 mai an ka taga show duman kɛ, an ka taga concert duman kɛ. A kɛ kun aw de an bɛ dɔnkili duman da, an kɛriw bɛ ji ta, dɔw kɛriw bɛ ji bila, a bɛ ja. Sama kola cina ne ka jarabi jinɛri jiginna n tɛ ɲɛfɔ n ka kuma i kanu mɛ ne ɲini la ni zuta dunu jinɛlu tɛ fura fosi tɛ nin na. Donc le 2 a ye bɔ an bɛ taa tɔ da. Fala ye dɔgɔkun in kɔnɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ min ye Muazu n'a bɛ wele ko Baba Sise. Danaya taara ka d'ale ka kalafili senfɛ alamisa tɛmɛnen dunanjigi so dɔ kɔnɔ. Sisekɛ a ko ko a ka laɲini Mali farikolo ɲɛnajɛkɛla n'o ye ndolancilaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u don du kelen kɔnɔ. Baara o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ye jɛkulu in kɔnɔna fala ye. An ka farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔlenw olu caman b'a kɔnɔ min ye Basala Ture ye n'o ye Nani denkɛ ye o bɛ a la. Dramane Kulubali Sifo ka taa se Fanyeri Jara ma o fana bɛ a kɔnɔ fala ye min ye tɔnw ye u ye danaya da ko min ye Sisekɛ ye taabolo kura taacogo kura ni kura k'o fiyɛ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolata na fala ye basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na baaraw k'o ka kɛ o cogoya la min ye Muazu ye a ko danaya min dara a ka fala ye k'an k'an sigi ko k'a filɛ an b'a fɔ sa so ye kɛnɛ ye sɔɔni min ye jaabiw ye an na olu suma ka kɛ ni walekɛlaw ye kabini sisan fala ye Muazu sigilen kɔfɛ min ye FIFA ye a ye mɔgɔ bila ka na FIFA ka centre technique min filɛ nin ye aéroport la u taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔ ka baara bɛ cogo min gazon min bɛ yen n'o bɛ dilan n'o ye gazon binkɛnɛnama ye k'o baaraw kɔni sumayalen no centre in na yen dɔɔni min ye yɔrɔ fan tɔw ye Muazu y'a yira sa k'a fɔ k'o baaraw tacogo ka ɲi n'Ala sɔnna ma sini an na segin nin kibaruya in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la FIFA ka nali faamuyali bɛ se ka sɔrɔ la cogo an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ ta don falai an bɛ taa kɔ kan AES ni CEDEAO k'u gɛrɛla ɲɔgɔn na sabula nin waati in na Togokaw olu fɛ yen jɛrɛ tun bɛ sen na jɛrɛ min bɛ tali kɛ Togo ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na
ani cɛncɛn fuga jamana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min kɛnɛ in ka ye maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen farajɛ tun bɛ yen cogo min farafin tun bɛ yen ten arabu tun bɛ yen o cogoya kelen na o de la sa min ye ɲɔgɔn lajɛ in kɛrɛfɛ togokaw ka jamana ni jamana cɛ siranɲɛnabɔ minisiri n'o ye professeur Robert Duse ale ye ŋaniya ta ka IS jamana ni jamana cɛ siranɲɛnabɔ minisiri minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye Abdoulaye Diop ka bɔ Mali la Bakari Yao Sangare ka bɔ Niger karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ka bɔ Burkina Faso ale ni nin waati na min ye commission min sigilen no CEDEAO tɔgɔ la o ɲɛmaa n'o ye Umaru Aliou Touré ye ka taa farasa CEDEAO yɛrɛ maa min sugandi o ka se ka sɔnɔgɔya kɛ ani IS ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Laginɛkaw ka premier ministre kɔnɔ ye Lansana Kuyate k'u k'a lajɛ tiɲɛ don ni k'u ma labɛn nka u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔ ta ɲɔgɔn da yanni Jakarija kɛnɛ o sigili ka daminɛ laɲini ye mun ye Robert Duse bolo a kɛkun ye sa maa fila ninnu ka se ka ɲɔgɔn ye min ye jamanaw cɛ siranɲɛnabɔ minisiriw ye IS tɔgɔ la olu ni CEDEAO ka maa sugandilen ani CEDEAO commission président u k'a lajɛ u ka jinin kɛ u ka korow kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamu yanni jɛrɛ yɛrɛ ale ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ ka sigi sɛnɛ in kan a kɛra sababu ye min ye Lansana Kuyate ale ka dakuruɲɛ fɔlɔ kɔni lamɛnna IS maaw fɛ wolomasiri tabaw olu ka kumaw bɛ a la lakanako kumaw bɛ a la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min sɔrɔko ta nasira fɛ nka min ye Lansana Kuyate a ko nin ko in ci min dira ale ma k'a k'o baara kɛ IS ni CEDEAO ka gɛrɛli ɲɔgɔn na fala ye k'a laɲini fɔlɔ ye jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye minisiriw ye minnu bɛ jamanaw ni jamanaw cɛ siranɲɛnabɔ kuma kɛnɛw la IS tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko u ye kuma faamu ko ye min ye dugudenw ka laɲini dugudenw ka ko bɛ taa sira minnu fɛ o y'olu bɛɛ lajɛlen ŋunanfan ye bi o ye ŋunanfan ye sini IS fara CEDEAO kan bɛɛ lajɛlen kan ka baara kɛ jamanadenw bɛ se cogo min na min ye Robert Duse ale ko kɛnɛ in sigikun kɔni tɛ baabuba ye fɔlɔ a kɛkun ye aw ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn yanni don nataw la Togo yɛrɛ bɛ na fɛɛrɛ minnu sigi sen kan olu ka se ka sigi sen kelen kan baaraw ka se ka kɛ min ye Jean-Marie karamɔgɔ Traoré Burkinakaw ka jamana minisiri ni jamana cɛ siranɲɛnabɔ minisiri a ko min ye IS ye hakilina min bɛ ale la o ye dayɛlɛli hakilina ye kabi Bamakɔ bɛn kɛra fɛn minnu ka IS kɔnɔna na o belebelebaw o fɔlɔ-fɔlɔ o ye jamanadenw ka lafiya ye farafinakaw ani an fanfɛ bolo jamanaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a y'o fɔ nka min ye minisiriw ye u k'u ye lamɛnli kɛ u ye faamuyali kɛ nka olu fana bɛ maaw de ka baara la maa minnu ye jamanakuntigiw ye IS a ko bɛ ɲɛnabɔ olu fɛ Lansana Kuyate a ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin Togokaw ka minisiri ma ale min y'a to nin kɛnɛ in sera ka sigi min ye IS minisiriw yɛrɛ k'u fo u ka faamuyaliko ɲuman na u ye bonya min d'a kan k'a lamɛn nin waati in na o diyara ale ye kosɛbɛ nin bɛna n'a to ale ka baara bɛna nɔgɔya a bolo sabula ale yɛrɛ a ko k'ale IS ka ye hanfala ye a ko ten ko Laginɛka kɔni ye IS ka ye an bɛ dugawu kɛ nin ka kɛ ko daminɛ ye ko min bɛna sa jamanadenw ka lafiya kan sabula IS ale ni CEDEAO taama di ka ɲɔgɔn to fala ye sigiɲɔgɔnya o b'a kɔnɔna na Donald Trump ale ko k'a fununen don nin waati in na fala ye sabula ko min ye kɛlɛ min bɔra ka kɛ n'o ye tile 40 kɛlɛ ye ko min ye u ka pankuru mun dasira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw fɛ yen k'a pankuru cayara kojugu min dimi b'a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa a ka wolomasiri tabaw k'olu ye kuma caman ni ko caman dɔgɔyala kɛlɛ hukumu kɔnɔna na a ko ale yɛrɛ ja tigɛra sa san 1979 san min ye Irankaw ye u kun y'olu ka ekɔlidenw caman ta otage la k'ale yɛrɛ kun siranna sa pankuru minnu firilen filɛ nin ye u dɔw kɔnɔmaw kana kɛ ten minnu yɛrɛ bɛ baara ninnu kunna sa olu y'a yira k'a fɔ Trump k'a ka teli a bɛ kɔrɔtɔ o de kama kibaruya caman bɛ kɛlɛbolo ni kɛlɛdaga kɔnɔna na olu ma sɔn ka o d'a ma kɛlɛ ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min y'a ka lasigi a ka maa minnu b'a kibaruyaw d'a ma ani maa minnu bɛ ale yɛrɛ bilasira a ka baarakɛyɔrɔ la k'a k'i wakilu kɛ olu ye n'o tɛ olu kɛlɛbolotigiw olu yamaruyalen tɛ ka kɛlɛ to sen na k'a kibaruyaw d'a ma Corée du Nord bi sɔgɔmada in na ale misili damadɔ fili a ka kɔji sanfɛla la tuguni misili ninnu kɔni sa a y'u kɛru ka taa Japon fanfɛla la kibaruyaw o dira o kɔrɔ ko cɛ k'a wulilen don a ka fɛn fɛ min ye gardien de la paix ye n'o ye Irankaw ka révolution ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis ko ni a ma a kɛlen don ka kangara min ta ka ɲɛsin bateau ma n'a m'o wuli ka bɔ yen ani bateau bɔdaw n'a m'olu bila fiyewu Détroit d'Ormuz k'a datugulen bɛ to u y'a yira fana k'a fɔ ko bateau
ni be nin gun kɔnɔna na sa golfe persigi fanfɛla la ale ni kwaji bilenman min be bi ka taa se omanikaw ka fanfɛla ma ko maa maa bɛ yɔrɔ min na i k'i jɔ yen n'i ye i ŋunugana k'a fɔ k'i b'i kunda detura dormuz ka fala ye irankaw ko k'i bɛ bila jugu ka minɛn kɔnɔna na ko wa ko jugu bɛ minɛ cogo min k'olu na i minɛ ten min ye iran sɔrɔdasiw ye sa u y'a yira fana k'a fɔ ko min amerikaw bɛ ka kuma o kuma fɔ detura dormuz ko la k'a si tɛ tiɲɛ ye wa sini sababa tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini min ye ko in ye olu ɲɛ b'a la a b'olu ka gun kan u b'a dɔn baara min bɛ ka kɛ wa kibaruya dumuni bɛ ka kɛ fana k'olu tɛ tiɲɛ ye conseil supérieur de la sécurité kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye irankaw ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kɛlɛ minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na min ye kɛlɛ yɛrɛ fagali ye tile 2 ka se ka kɛ marifa ka da k'o ma bɔ olu yɔrɔ ko amérique min ye kɛlɛ daminɛ k'o kelen de ye o laɲini kɛ k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ barosigiw senfɛ ale ni kɛlɛbankumaw senfɛ u ka nafaw ye min ye olu jɔ u ka kaki min y'u ka jamanadenw ka nafaw ye olu jɔ kan États-Unis mina laɲini o laɲini kɛ min tɛ bɛn olu ma u y'a yira k'a fɔ k'o tɛ bɛn o ma nka nin waati na sa ko américains ye laɲini kurakuraw ci u ma tuguni u bɛ k'olu jateminɛ yanni sini ni ntɛnɛn cɛ u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ islamabadikaw fɛ yen n'o ye pakistan ye nin bɛ dan sigi bi wulada in na ta la Falaye Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kaɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler.